Kuna jona ni alaga jeng. Ne alaga jeng bange badara saja Allah benin kongo maledo o kama. Ko sobeke. Abela jele dafale do fo yekota ala kuna fo njili resira take ka sisa. Nga abe min vesa min gadi no bela jele ko fo yekota na wa. O de orange bono o de ko bala sisa o chamanga shuru aku. Idati le o fegenti. Ni mame ne orange bono ere tilara mame ma ifse aka iriya wal mone grawe weser wari abego befe. Bekadne warga soro siraw sirafe ne bo sirata wali ga ci dem la kana dama ça dépend ina ce ni ne ga wardu la si c'est sur la kana na chena la ni ne ga wardu ya ba sama ga bulu Senegal est ce ba la sire na ga dina ya wasama ke parce que wasama ke tana do fa ko ambar ko be antina se kawli ya beta ba na oke ya abisi ngambenge jole adalati ni genye pasuruge ni genye anyeblini genye babu abago sabage balbaate nare turini sabage begele mendinga wardia adi note na mone buila sisa ma wadam ferla yawa sabage mabi ay vogal jugudo china be kanene be gush Allah hala te brisa photo afa mokorto atlet ngo samage Senegal ga obedi dimba be foli diaranye ngo me yaningi silma fofolo mu ma fe ki ngini ngaw ndego galla ya kera mu yede wulu wa yele begani fla ko kelenu ima fli kelenu rado la kelenu ni wulu telle do odo gobo amana ka fefe amana ka fefe ko de ko net na abesi nani abesi ni ndibi atla ga tigeti mega ni bula amba abe bela jele fo ngo beke kabe barkada o sobe ka fo ni anye dungu baro kele na ala ka je ko ngon falin tigi ko gunima umbe di boy abe ni ala sona antna nendo akala saranuna sisa ka tenten mugu temela ga tla ka tenten ni lona ka dan la me ba uma sisa ka wala wati fana bi ka buli antna bla daga jandala de mbake chugudi ekitake nini ngale kollo galang gone nanta ke jabi surumani ndagawani wuli bali lokradun ala me ba be ba fa kutusi yoro ko so bake aya bega kibara gunman membi bolo bide akala mangalama bagi de naam je bene lu sagala ni bai ni kaba ko yi bade anta mi di kado mo gege dibiye je bembe go je bene lu sagala ni bai okay benga joye sagai la si c'est sûr joye bai la si c'est sûr la be ali o ga jia begele ya bekele bega yidi nguma no fo mundila go je bene lu sagala ni bai awo nyawo fo kumina ya fo kunjibel la joye sagai joye bai e kanto ma awo te fietinde bene ba do de susuma de kobio ni o soro gota gota lengo be ife akadi ye kamim fara ukan itno fana faraka o eche afrae ka haglu sigi ko so ba farkulo kenea mamada naam bana dugotate nale bila iba yala de ko so ba kana molana ere bada ni yota akilla bela jelet mami awo bana ubane te e ma fo joye sagayo joye bai imo de fo ko munye mbla ni foli yere la awo ni ala sona mba kunfi aya bismillah sikat benga ne bolweke ka fura bimbo benga ikado ka fo antu o balabala abada soba sirma yondu susuma alhamdulillah yafo le journal kasisa ka partager a nyema voilà groupe bebaso abaso roti nyaw ouais mbafo babada naam ka faso jokene émission lamebana kanumo befu benga jama be ka bo jemunga in kalama na ala son dimanche nege nyeta ani wolonla katata ni shigini lala chaque dimanche 17h 18h30 radio Royal FM iba la meneti fait direct ouais il se ga welelike radio numéro là na ala son 21 76 23 06 ibida do jemungana ni ala dimanche irana 17h 18h30 babara ka tienfo akene ka jamana ka jo tege tanko kara tanko ndiri tanko abada ay
parce que ko wɛrɛ tɛ o faso ko don. O de don. An tɛ mɔgɔ buruja, an tɛ mɔgɔ contre la. An bɛ tiɲɛ de fɔ bɛɛ ye. A banna. Ka taa Siguna ka jigin. Bɛ tiɲɛ fɔ bɛɛ ye. Bɛɛ lajɛlen. Tiɲɛ min kan ka fɔ dɛ. Awɔ. Toutes les vérités ne sont pas bonnes à dire. O fana tiɲɛ. Awɔ. Bisimila. Bɛɛ ne. O kuma n bɛ n bolo kari ka don palan kɔnɔ ɲininkali pala i k'i ta kɛ jaabili ye. Kana hinɛ na ɲininkali la ne. Bɛnkɛ jɔn ye communiqué kɛ dɛ. Gouvernement de transition kɛ. A communiqué jumɛn de kɛ. Et quand est communiqué du gouvernement de la transition sur l'affaire des 49 soldats ivoiriens arrêtés à l'aéroport international Modibo Keïta de Bamako. Awɔ. Babara. Gouvernement bɔra ka kunnafoni kɛ. Ko surasi Côte d'Ivoire surasi 49 olu de minɛna an ka pankolon jigi kɛnɛ kan n'o ye aéroport international Modibo Keïta ye faaba la Bamako. Malo y'a fɔ cogo min an t'an pan kunna koyi. Nin kunnafoni in dara kɛnɛ ka jama ma kunun tɛnɛ yɛrɛ de kalo in tile 11 bi ye tile 10 joli ye bi tɛ tile 12 ye o kɛra sini ye n ka anniversaire ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. 13 juillet. Nous sommes les enfants de la veille du 14 juillet. 14 juillet. Je suis né le 13 juillet. Faransi ni fanasi. Ah ala, ni tun ye sɔrɔ Bamakɔ sa. O comment ni Faransi man di, n tun tɛ taa ambassade la. Parce que ni n taara ambassade la, o tun bɛ sigi an na quoi. Faransi mana to ka ne minɛ sonyɛli la zen, o tɛ n to yen dɛ. San dɔ ta la n b'a f'i ye ko n taara u ka ja u ka couleur ni fɛn ninnu bɛɛ warijɛ. Wala ne ye couleur den damadɔ bila n kɔ ani fourchette. N'i y'a seti lajɛ o fana warijɛ n ko nin bɔ man di n y'o to. O ka bɔ pasi la ka taa di numu ma o y'a kɛ gurumetiba ye ka sababu ka LCC Laurent Jacques Kulibali. Voilà. Jawa caméraw ɲɛ bɛ ne la. Ne bɔtɔ u ka cuisine mɔgɔ dɔ quoi servilikɛla ninnu. O dɔ ye ne kun bɛ ko monsieur Kulibali vraiment joyeux anniversaire hein et qui à l'année prochaine et les fourchettes et les cuillères là tu peux les garder comme souvenir hein. A y'a fɔ layi wɔna ka ni maloya cogoya dɔ la dɛ tɛ se ka segin k'a bila tout ja tɔ kɛ ye a y'a ye dɛ ko les cuillères et les fourchettes là que tu as là tu peux les garder en souvenir c'est très important là. À l'année prochaine merci beaucoup. D'accord. E ko mun ko bɛnkɛ zone ya ne ma fɔ ne ko Alahu Akibar bon ne ko bɛ ko fɔ ne y'a dɔn n y'a y'i kɔnɔ vidéokɛla dɔ m'a fɔ ko Irisu ka machine dɔ bɛ ko hali min b'i kɔnɔ k'a b'a ye waradar de bɛ n bolo quoi mais waradar cɛ a ye vitali sɔrɔ dɛ o de tun bɛ ne kɔnɔ mais sinna k'a fɔ ko Alahu Akibar parce que n'i y'a fɔ min b'a la i b'a i ko bɛnkɛ zone b'a ko bɛnkɛ zone di Babara nin ko ba in de kɛra pankolon jigi kɛnɛ kan dɛ gouvernement bɔra k'a kunnafoni da kɛnɛ ko Côte d'Ivoire surasi cɛ 40 surasi 49 cɛ b'a la muso b'a la dɛ maa 49 ayiwa olu de nana jigi pankolon jigi kɛnɛ kan dimanche kalo tile 10 o bala n bɛ kunnafoni in yɛrɛ n b'a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ d'i ma sisan an b'o de nɔfɛ faga faransɛfan gouvernement bɔra ka kuma k'a da maliden bɛɛ tulo kan k'a da diɲɛ bɛɛ tulo kan ko dimanche kalo tile 10 juillet kalo ko don ɲinan san nɛgɛ ɲɛ 11 o ni nɛgɛ ɲɛ 13 furancɛ la entre 11h et 13h avion fila de nana avion ninnu yɛrɛ numéro bɛɛ bɛ yan avion fila aéronef kelen ZS BBI kelen UR CTH u bɔra Kɔrɔwari de ka na surasi maa 49 de b'a kɔnɔ u n'u ka marifaw n'u ka kisɛw bɛɛ bi avion ani surasi minɛn wɛrɛw u nana jigin pankolon jigi kɛnɛ sɛbɛn communiqué in b'a yira k'a fɔ k'an ka fini donbaw olu ka baara ɲɛdɔn kɔnɔna na u ka kɔlɔsili kɔnɔna na u y'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire surasi 49 ye u nana an ka dugukolo ka a ɲɛjugu kan u donna a ɲɛjugu kan illégalement u ma don sariya sira fɛ o kɔlɔlɔ de ye jumɛn ye o yɔrɔnin kelen bɛɛ u welewelema dara u n'u ka marifaw ni marifakisɛw n'u ka surasi minɛn tɔw u y'u bɛɛ minɛ bon kɔlɔsili fɔlɔ min kɛra o nana bɔ ni mun ye k'a fɔ ni surasi ninnu maa 30 b'a la olu ye surasi jolenw yɛrɛ ye force spéciale Asimi kun bɛ min ɲɔgɔn kunna
olu ye cɛgɛlɛnw ye dɛ marifa ni kisɛ b'u bolo gerekɛ marifa mais cili sɛbɛn t'u bolo yamaru t'u bolo sans ordre de mission ni d'autorisation ayiwa bon sɔrɔsiya yɛrɛ a bɛ kuma o yɔrɔ ninnu kan u ka sɛbɛnw lajɛlen a caman de ye yɔrɔ dɔw dogo n'u y'u ka baara kɛta yɛrɛ u y'a dogo a caman ka passeport kan sɔrɔsi weleli ninnu bon passeport yɔrɔ min bɛ bɔ k'i bɛ mun baara kɛ i bɛ sɛbɛnni minnu ye o yɔrɔ la profession yɔrɔ bɛ kɛ carte d'identité la kuma tɛ passeport ma dɔw ta ye kalanden kɔrɔba étudiant dɔw ta ye mobili bolila chauffeur dɔw ta ye maçon mécanicien feerekɛla électricien vigile n'o ye yɔrɔ gardelaw ye peinturekɛla o n'a ɲɔgɔnnaw de b'u ka profession kan ayiwa u nana kuma suguya 4 de bɔ k'o bi sɔrɔsi weleli ninnu walasa u yeli anw ka dugukolo kan k'u b'o ɲɛfɔ ni o ye o fɔlɔ ye jumɛn ye k'olu nana gundola ci dɔ la filanan u ka sɔrɔsiw bi yɛlɛma yɛlɛma minnu kɛ ni dɔw nana mission kɛ olu bɛ taa dɔwɛrɛw bɛ na o b'a la ayiwa o de bɛ wele ko rotation MINUSMA yɛrɛ kadara kɔnɔna na a sabanan k'u nana lakanali de kɛ pankulun dɔw bɛ an fɛ yan n'o ye Sahelian Aviation Service u nana o jaba la fɛnɛ lakana a 4nan alima minnu bɛ an fɛ yan MINUSMA tɔgɔ la u nana olu fɛnɛ o fɛnɛ lakanani na u y'o kun 4 de fɔ ayiwa walasa an ka ɲɛdɔn hali bi an ka fini donbaa ɲɛmaw n'o ye forces armées de défense de sécurité malienne olu sina ka welewele da Kɔrɔwari sɔrɔsi ɲɛmaw ma ten o yɔrɔnin kelen bɛɛ mamada olu ka jaabi kɛra jumɛn ye a fɔ ko tɔnɔ sila k'i tulo ma jɔ n'a ma mɛn marabata bɛ sɔn k'a fɔ a ye marabata Sibi suraka maraka ne bɛnkɛ k'a Sibi o don mamada Kɔrɔwari sɔrɔsi ɲɛmaw ko k'olu tɛ nin ko in kalama k'a fɔ k'olu ka sɔrɔsi bɛ anw fɛ yan ko fo k'olu wele ma da k'olu t'o kalama babada kuma in na nin ko compliqué don i ye kuma faamu an ka fanga farancɛ fanga ɲɛmaw sa olu ko hakilina jiginna a mana k'a sugu o sugu ye sa ninnu kɔni ye kuma min fɔ k'u b'u yɛrɛ bɔ o kɔrɔ de MINUSMA ka maa welelenw de don ka na yɛlɛma yɛlɛma kɛ n'o ye rotation ye ko n'o sugu bi kɛ o ti kɛ ten dɛ siraw de b'o la sira minnu bi labato o la ni bonya ni karama ye ayiwa o la sa an ka ɲɛmaw ye MINUSMA ɲɛmaw fana ɲininka olu ko nin kalo in tile 10 olu yɛlɛmali ko kuma tɛ yen n'o ye rotation ye le 10 juillet yɛlɛma kuma kun tɛ yen kuma ninnu lamɛn kosɛbɛ dɛ fanga farancɛ fanga gouvernement ale kɛlen ka nin ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ tuma min ale fana m'a fɔ k'a na ko bɔ a la a na u ɲangi nin cogoya la ayi an b'a ko di kiiri tigilamaw ma sabu sariya dɔw sɔsɔra u don cogo la an ka jamana kan kelen u m'an ka ministre la kunnafoni u ka nali la n'o y'an ka ministre min cɛsirilen don Mali ni jamana wɛrɛ cɛsira taama la o lasɔrɔli sira jɛlenw bɛ yen fɛn ma fɔ o ye ko nin sɔrɔsi ninnu bɛna bɔ Kɔrɔwari ka na u jɛɲɔgɔn tɔ ninnu remplacer a rotation filanan k'u ye sariya caman de sɔsɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya bolofara 38 na min bɛ Mali yɛrɛ ɲangili sariya kɔnɔ n'o ye code pénal ye o min b'a jira k'a fɔ ko ninnu nacogo b'a jira komi u nana dankari kɛ an ka jamana la de ka bɔ kɔfɛ ka na dankari kɛ jamana la an ka dugukolo fan dɔ la sabanan u ye sariya fɛnɛ sɔsɔ sariya min bɛ pankulunko yɛrɛ bolodali bɛɛ fɔ violation de la législation relative à l'aviation civile ko cogo di ko avion fɛn fɛn bi na a wajibiyalen don ka sɛbɛn dɔ de yira o ye sɛbɛn jumɛn ye maa minnu bɛ avion kɔnɔ u bɛɛ tɔgɔ n'u ka taabolo ni fɛnw o bɛ wele cogo min i b'o dɔn nanzarakan na manifeste voyager et passager quoi e t'o dɔn sa i ma deli ka voyager avion ayi bɛnkɛ ne kɔni an kɔni n'a ma kɛ n sugora an voyager avion na ye voilà n ko n'a ma kɛ n sugora an voyager avion na ye ala ka sigo bɛ tiɲɛ amina n'o tɛ ne yɛrɛ fana sigora o e sigora n ye n yɛrɛ avion kɔnɔ n bɛ taalen Makan ala k'a bɛɛ kɛ tiɲɛ amina rabi dumuni kun bɛ kɛrɛfɛ dumuni kun bɛ kɛrɛfɛ non n kun bɛ sun na e kun bɛ sun na ala ka bato minɛ a y'a ta a bɛ bɛn
sɛbɛn filanan o bɛ wele ko manifeste cargo avion kɔnɔ minɛnw bɛɛ kan ka dɔn yanni pankulu ka wuli yɛrɛ o sɛbɛn nin sa n'o ye manifeste nin ye o de bɛ passager maa o maa bi avion kɔnɔ k'a bɛɛ kunnafoni di identification est-ce que ayiwa ko naaninan min an ka ɲɛmaaw kɔnɔna fili ni u y'u minɛ o fana dɔ ye jumɛn ye fɛn min ye i k'a dɔn douane yɛrɛ fana fɛ siraw minɛnw kan ka tɛmɛ douane fɛ i b'a dɔn douane ye sariya kuraw bɔ sisan o article n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen o ka jan mais douane ye sariya kuraw ta n'o ye code de douane la République du Mali o code in bilara ba la juin kalo tile 23 tɛmɛnen ayiwa bon n'i ye nin bɛɛ lajɛ nin dangari minnu kɛra sariya la ayiwa surasi 49 ka bɔ Kɔrɔwari ka na gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ninnu tɛ dɔwɛrɛw ye dɛ sibilangalamaw don mercenaires i n'a fɔ farafinna tɔnba in min kɛra Union africaine sa OUA y'a fɔ cogo min walasa ka sibilangalama kɛlɛ yɛrɛ ko bali yɛrɛ farafinna kɔnɔ nin ko ninnu b'a yira k'a fɔ n'i ye nin sugu kɛ dɔrɔn e ye mercenaire de ko hakilina jugu min kɔni bɛ maa welelen ninnu na a kun ye min ye jamana bɛ ka mulukura bɔ min kɛ sa n'o ye refondation ye jamana Mali bɛ ka lakana min sɔrɔ dɔɔni walasa an ka sigi sariya fanga la ko nin dabɔ kun ye ka dankari kun walasa ka jaabi sɔrɔ nin ko la gouvernement ye décision jumɛn ta babara u m'a fɔ k'u nana pankolonjigi yɔrɔ dɔ lakana wa ko k'o dabila sisan compagnie aérienne Sahelian Aviation Service ko surasi dunan tɛna yen yɔrɔ in lakana tuguni a bi kɛ an yɛrɛ ka surasiw sisan avec effet immédiat o pankolonjigi tɔn in n'o de Sahelian Aviation Service ko bon o bɛna kalifa an ka fini donbaw de la sisan filanan sabanan o tuma ninnu kun kan ko sa a kunkun n'a ɲɛɲɛ sɛbɛnkuru bɛɛ lajɛlen o bɛna di kiiri tigilamaw ma kiiri tigilama minnu bɛ se ka nin kiiri sugu tigɛ naanina ayiwa n'u ka ko bilala kiiri la n'o ye surasi Kɔrɔwari surasi 49 nin ye minnu welewelema dara u ka ko mana bila kiiri ka bolo kan transition gouvernement ko k'a bɛ foli di an ka lakana tigilamaw ma u ye ɲɛyɛlɛ ni hakilisigi ni baara ɲɛdɔn min kɛ ka ninnu minɛ n'i dun y'a jate minɛ dafilɛ in na bagabaga min talen bɛ ka Mali sɛgɛrɛ ɲugu ni ɲaga minnu wulilen don ko transition gouvernement b'a dɔn petu ale bɛ se k'i jigi da jamanadenw yɛrɛ kan u ka kunnafoni di an ka lakana tigilamaw ma n'u sigara ko min na n'a bɛ na ni tiɲɛni transition gouvernement k'u dan b'a la maliyɛnw b'o kɛ ayiwa transition gouvernement olu hami dɔ ye mun ye o de ye an ni Kɔrɔwari cɛ k'o teriya juru banban ayiwa Kɔrɔwari jamana ani Mali jamana nin kana kɛ sababu ye ka dankari kɛ dɛ sabu ninnu ye maa minnu ye u na kun ma dɔn ayiwa ko nin ko in yɛrɛ surasi 49 ye k'i bɛ taa sɔrɔ a kɛn bɛ ka Kɔrɔwari ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔnɔna fili ayiwa ko sabu olu ko olu ma yamaru di u ko k'u t'a kalama e ni kuma fɔ k'i b'a sɔrɔ ɲanguma Kɔrɔwari ɲɛmaaw yɛrɛ kɔnɔna fililen don nin ko o tuma gouvernement de transition y'a yira sa k'a fɔ u bɛ se k'u jigi da Kɔrɔwari fɛnɛ ka dɛmɛ na nin ko in ɲɛnabɔ cogo la ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min ka yeelen bɛɛ de bɔ a ko la k'a da kɛnɛ transition gouvernement k'olu jigi dan bɛ Kɔrɔwari kan n'o y'an balima sigiɲɔgɔn dugu ye olu na u kɔnɔ jɛya ka nin ɲɛfɔ ayiwa ministre min ye communiqué kala yanni n da ka so tɔgɔ ma a ko ala ka Mali kisi amina rabbi bolonɔ bilara communiqué in na kunun kalo tile 11 juillet kalo tile 11 n jɔlen ɲɛna dɛ ministre y'i bolonɔ bila la ministre jumɛn administration territoire décentralisation porte-parole du gouvernement o colonel le gouvernement de la transition voudrait également compter sur la collaboration de la République du Côte d'Ivoire afin que toute la lumière soit faite sur cette affaire. Que Dieu bénisse le Mali.
Ni ka colonel sansan an bi bila ka taa kɛlɛ da mun colonel ma ka taa ale kɛra ministre ka ban ni ma ngon ne fana kɛra ministre mais n bɛ to n ka bureau o fana tiɲɛ bɛn ala ka nin ko nɔgɔya mamara nin tɛ ko den ni yɛrɛ bɛnkɛ mɛ mun cayara n'an bɔra gafe kɔnɔ nin ko na bɛnkɛ kuma cayara non ka ca dɛ n bɛ kan ka réseau gosi nin donna n'i y'a dogodogo ni na don o don i b'a dɔn bisimila ne kɔni jɔrɔ bɛ min na sa bɛnkɛ ala k'a ko nɔgɔya u kana n'u ko bɛ surasi ninnu bɛɛ mara yɔrɔ kelen na de sa bɛnkɛ u ka surasi ninnu yanna ko bɛɛ k'u tila dɛ babara u ka taa dɔ bila i fɛ ka taa dɔ bila i ko mun ni ala ye den sugu dɔ d'i ma kabako dɔ kan i bɛ taa bɔnɛ sema munna san den ayisa ko mara ko dodoro la i bara ne ka so yɛrɛ soya kɔnɔ dodoro de tɛ yen hali gabugu tɛ yen hali kɛnɛma ɲɛgɛn ma koori k'i de bɛna kɛ kulu de ka sira ni cɛ a bɛ bɛn o yàrá bɛ ala ka mali kisi den min bɛ bɔnɛ kisi a fa Asimi tela ka degere bode ko ni demi ye bone kisima ki ba fa fo itala. Timinga. Aga eza bega ya fa ma ga pogura. Ne ya fara. Mais le gouvernement de Côte d'Ivoire sur la sine nga ko flé mundi. Imagine voilà. Le gouvernement considère les militaires ivoiriens arrêtés comme des mercenaires. Ko anga fa nyema wo korowar surasi minele munu fle nieta abina ni kononto yi ko siblangala mawdu mercenaire si jotamande afoni aywa korowar surasi bina ni kononto ni bunu wulule madara dimashi ko mi yafi pangulu jigi yoro ko siblangala mawdu aywa gouvernement ko ni ga yita kero di wa ya dantama wale fode unna chugo manyanya nendula anga dunkuluka sabu ya marma duma tama sebentu kuna foni min fora anga gouvernement fa anya nendula ko fo nana chugo amina kasuru manga gouvernement o makuna foni dawo tulo ka folo marfa yiru bulu marfa kisa yiru bulu chili sebentu la no ordre mission porte-parole du gouvernement a fait tout. Ou kabara machidon. D'autres écoles de peintre mécanicien a une baigne. Voilà ça couche qu'on una chugo una kun ko dakeneka uye kuma nani min foni kolonel Ablaye Maiga ko kiba do ko afora ko gunola ci una nola mission confidentielle ani rotation nyeni o foto mi guru yelema ni aluna na pangulu jigiro la kana almaw la kana ko shite kuma kalala mayo shite kuma jole ministre ko kanga gulu masiri tabawo ukanyele ndi ato anyen nuni la kana tigila maw ko soba aya ko wara surasi nyemaw u kele ko lu fene kuma nyoya olu ku teni kalama ka fo lu ga surasi binna ni koronton nana ko fo ko lu wulele mada ko mine ko to kalama ministre fene o kele indi fo ko yelema bulu dalen to lu bulu kalo inkleta mais nga bala da nga be dugu ni do ko rief mbe ka fe ko na libila ko dunya soro sogoma kle la folo yane akasi nun dali ma foko mine ministre ma kuma la c'est la porte-parole de la mission bato do Olivier Salgado oko akabololo sirado fe no etiteri oko ko surasi nunga nali ka tu 70 yara anganye mawi kasurumana Olivier Salgado fo aka tuitka aka tuite compte Twitter mais c'est aka toka un peu plus tôt dans la journée le porte-parole de la mission Olivier Salgado a affirmé dans un tweet que l'arrivée de ces soldats avait été préalablement notifiée aux autorités maliennes alaga dimashi yara na faso jokene ka ka soro anye kunafoni yere uso yano che abi nyedo ni unana chieni nila bolma ni fili de kera ni fili manjugo ndesiri ngode gajugo bismillah bege ne amita nyefe aiwa
ne ko jagulu jumɛn de sigira pour les réformes politiques et institutionnelles. 2 points. Non. Installation des membres de la commission de rédaction de la nouvelle constitution. Wala benga ni dana antenne to fam. Josi sera yelema o politique bara sera yelema o olu munun bolo dale do. Jekulu min sugandira ku kaka ka hakili jagabo ke ka jamana josi sariya bakura dla olu de sigira o sigiyoro la u bena cha damene. Ayiwa. Majeti de la ka u ben here ku ben sawawa. Anga chamache fanga nyema ito do ndenge nga usande debe o to ikorogete de awo ndi ko ndonga ikorogete son excellence le colonel Assimi Goïta fils de Laurent Jacques Goïta chef de l'état jamana kuntigido anga jamana kuntigido mwana amwe eba uge dindwa ai dindu maone ka jamana kuntigido afo jamana kuntigi fa oui ouais, ma chocolat. Ma jatigila chocolat. Donc pirlo wa. Voilà, donc pirlo. Chokonga diwa. Si pibi yo fu ya kumuna we seno hoka. Chokonga diwa. Kuju ni dafala. Mais nyango go ko sa wulusu go indesa. Ora to nteke Goïta yo ko. Ngere nywa go bani guja. Ko mo bada malo kini ngadi myanga ene dumuni be. Iko temine. Malo. Ko tele ma malo gadi myanga be malo wele myanga kana je bada. Ko ma. Kero fente jamu ko yi babo de ay ma wala to de ma nyanga kana ma ka dia simire ma bora nando na sebe kuma la angadu jekulu minganga jamana jose sharia kura sebe nge usigira usiyo alhamdulillah la ko ben jamana do nga hernu wala ci ay kula sa kuluba yere to sigi soba ngone akenaka premier ministre kumbe sente nyama kumbe ministre min cɛ sirilen do Mali mulukura bɔ la ani jamana jɔse sariyaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma la ale kun bɛ ani gouvernement maa caman an dafalen kun bɛ est-ce que Assimi ye kuma ta a ko sɔgɔmada na kun min an filɛ nin ɲɔgɔn jɛrɛ ni min na hali ni a kanko man bon kosɛbɛ nka kɔrɔba de b'a la jamana kuntigi kuti ka kuma daminɛ na na kuma fɔ k'a jɛya cogo min a ko an filɛ nin ye nin ɲɔgɔnna jɛrɛ min na nin bɛɛ ye foroba kumalasigi min kɛra o baara boloda siraw de don n'o ye assise nationale de la refondation ali bɛ Assimi ka kuma kɔnɔna na a ye hakilinajigi kɛ ko jɔsen sariya kɔrɔ min bɛ yen n'o ye constitution 92 ye yana ka o yɔrɔ gɛlɛya ni o yɔrɔ minnu man ɲi k'i nɛn don olu la kosɛbɛ dɛ a ko yɔrɔ dɔw b'o la olu de taamacogow ma ɲa jamana jɔse sariya in yɛrɛ ani kura de ka kan ko sabu san caman ale de bɛ yen n'o ye 92 ta ye ko n'o tɛ bolokun sinna Mali la san caman ko Mali ɲɔgɔn jamana ka dɔgɔ bɛɛ jɛ fanga ko la farafinna pendant plusieurs années le Mali était cité comme un exemple de démocratie en Afrique Assimi Goïta a tilala ka na jɛya tuguni ko sanw bɛ ka na cogoya min na jamana jɔse sariya fana nana yɛrɛ yira k'a fɔ a yɔrɔ dɔw dɛsɛlen don n'o de nana ni siraw tigɛli ye k'u ni ɲɔgɔn cɛ hali jɔse sariyaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw commencera ka tunu sabu kokuraw nana diɲɛ kɔnɔ o tuma k'an bɛ yɛlɛma o kokuraw nɔfɛ ayiwa Assimi ma dawo ma dɛ a ko walasa ŋaniya min sirilen filɛ nin ka jamana jɔse sariya kura sɛbɛn Mali tɔgɔ la jamana ɲɛmaa ko k'ale ye décision ta ka jɛkulu in de sigi o jɛkulu maa ninnu sugandira u ka kodɔn na an'u ka baara in ɲɛdɔn na an'u ka fasoden ɲumanya an'u ka laadiriya u taara o de kadira kɔnɔna la o kelen ka maa ninnu sigi u ka baara la sa n'o ye commission maaw ye Assimi ko n bɛ kalo 2 di aw ma aw ka baara nin kɛ ka na gafe bɔ k'a yɛrɛ na jamana jɔse sariya kura kalo 2 wa n bɛ min gɛlɛya aw ma a k'aw jija maliden bɛɛ lajɛlen ka hamiw ka sɔrɔ a kɔnɔ dɛ parce que n'aw tilala sisan an bɛna ta k'a yira malidenw na k'o kɛ foroba kalafili ye i bɛ foroba kalafili dɔ tubabukan na référendum ayiwa maa min kɛra tɔn in ɲɛmaa yɛrɛ ye n'o ye commission in ɲɛmaa ye Fuseni Samakɛ président de la commission ale y'a yira k'a fɔ ko nin kɛra bonyaba de ye ale ni jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen bolo olu sugandira ka bila k'u ka jamana jɔse sariya kura dilan walasa ka jamana mulu kura bɔ
transition o bolo dali min kɛ k'i bolo ɲɛsin olu ma k'a kɛra bonyaba ye u ma alisa Fuseni Samakɛ ka kuma do dɛ ko ka jɔsen sariya kura dilan Mali la ko nafaba de bɛna ye o la ko walasa ka taamasen kura don an ka jamana kɔrɔ ko y'a kun belebele dɔ ye ayiwa jamanakuntigi hali bi a kɔni y'a ɲini jɛkulu maa ninnu fɛ k'u hakili to a la n'u bɛna jɔsen sariya kura in dilan maliyɛnw hami u ka sɔrɔ a kɔnɔ dɛ a y'u lafɛrɛ k'u ka maa bɛɛ lamɛn groupes sociaux professionnels différentes sensibilités politiques k'u bɛɛ lamɛn Assimi Goïta ko k'ale ma siga fiyewu nin sira min taalen filɛ nin transition fɛ ko jɛkulu minnu kan ka jɔsen sariya kura in dilan u bɛna birikiw da a ko la biriki min ni maliyɛn bɛɛ b'i yɛrɛ ye a la k'o bɛna kɛ jɔsen sariya ye fangaba bɛ min na hali politikikɛlaw k'o nu a bɛ kɛ sababu ye k'o bɛɛ ban pewu jɛkulu in sigiyɔrɔ la sa a kɔni kun cɛra ni min ye Assimi de ye lɛtiri bɔ n ti nkalon tigɛ dɛ nkalon in ma haramu ka lɛtiri bɔ a ko animateur ti yan wa n b'an yɛrɛ yira dɛ n b'an yɛrɛ yira Sogel le mais Laurent il est animateur, c'est mon petit frère, il est animateur là. Laurent, le président t'appelle ane ngo mame o okoro comme ko animateur be ka teme Laurent ereka Laurent jamana kuntigi be ki wele ningera bison wadanna Kuluba ma benga dina na wala chugodi avion personnel che benga chena siri recommandation kabo wala fiya ba lakini restaurant wala na ko dongi baro woshi lemba vantilo era jolendo olu ayu wele to yere no commission président ayi bataki dama no lettre de mission nyaw bla chimina a bataki flani ayi ni naje akadla kalo fla mo bala ko yɛrɛ tɔ bɛɛ kun cɛra ni min ye de denbaya photo ye sama ka jɛ ka photo an maa fɛn fɛn tun bɛ taa an y'o ta u y'o ta ina y'o k'an y'o ta ok ne ko ten k'aw y'o ta e ma fili nka i ye nkalon de tigɛ ne kun tɛ yen ni kunnafoni bɔra jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ banna bɛnkɛ bisimila bɛnkɛ Général Cissé denw ka ko bɛ dakun jumɛn na Général Cissé u bɔ ɲɔgɔn na Général Cissé o ka ca dɛ yɔrɔ i kan tɛ i kɔrɔkɛ ma n'o ye Chatou denkɛ fɔlɔ ye Général Ablaye Cissé gouverneur de la région de Koutiala ale tɛ ale ye n denkɛ fɔlɔ ye Général Ismaël Cissé et quand affaire de la page Facebook Mali Joli Dewa 2 points la demande de mise en liberté est refusée au Ser Cissé ko bololon sira manga min wulila fo kiriko kumaw nana do ala yoro Général Ismaël Cissé ale dimuso fila b'a la u kun ye lafiya bolomadalen ɲini u ko k'o ti sɔrɔ gafe min y'a fɔ l'indépendant dimuso fila ninnu minɛna k'u do kaso la bolen n'o ye musow ka kaso ye kungo la wo min n'o welela ko Mali Joli Den kabini mɛ kalo tɛmɛnen u bɛ wo la Fati ani Aminata u ye lafiya bolomadalen ɲini n'o ye liberté provisoire ye kiiri tigilamaw ma sɔn o ma jumadon kalo in tile fɔlɔ sabu procureur général min bɛ procureur ba yɛrɛ nɔ la fɔlɔ cour d'appel la ye u y'i kɔ da o la ka sɛbɛn bɔ ko majɛ n'u bilali ye o tuma u tɛ se ka bila ayiwa o kunnafoni nana da kɛnɛ ka jɔnni fɛ filaden ninnu ka avocat yɛrɛ n'o ye Général Cissé denmuso ye i b'u ka avocat dɔn ayi i t'a dɔn ne t'u ka avocat dɔn dɛ min bɛ k'u défense donc ala ni wariko b'a la alajɛ ni wariko b'a la bon wariko b'a la sanga n tɛna n yɛrɛ don nin ko la ne tɛ Mali Joli Den ne ye Mali vilain den de Maître Sewar Konare ale ni Aminata cɛ yɛrɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ furuba baro la n'o ye kuma ɲɛfɔ ye kunnafoni dira olu de fɛ avocat ko ale ka client n'o ye Cissé muso ninnu ye k'u nɔ minɛna brigade d'investigation judiciaire de fɛ
jɔnni ka yamaru kɔnɔ parquet commune 4 kungo jumɛn na kɔlɔlɔ sira tɔn ni n'o ye Mali joliden affaire ye ko olu de bi sɔrɔ a kolokoloba ye walima a mɔgɔw dɛmɛbaa ye k'u nɔ bɔra o de la ayiwa ni dun y'u ka avocat lamɛn u minɛnen k'u to kaso la yen walima k'u bila ka sɔrɔ sira foyi ma yiriw la k'u nɔ bɛ ko la k'o man ka kɛ kumaba ye ko ka d'a kan an bɛ yɔrɔnin min na a ko la sisan sɛbɛn si tɛ yen min y'a dankɛnɛmaya k'a fɔ ko u nɔ bɛ a ko la o tɛ yen avocat nana mun fara ka tun a ko commune 4 tribunal a affaire kun b'o de bolo u y'a minɛ o la k'a di commune 6 tribunal ma jɔnni ka yamaru kɔnɔ procureur de la cour d'appel ko sabu ko infraction c'est-à-dire dantɛmɛwalew b'a ko kɔnɔ min b'a to commune 6 kiriso in n'o ye police judiciaire ye ale de ka baara ɲɛsinnen bɛ o ma o dɔ ye jumɛn ye ka dantɛmɛwale kɛ k'i to Mali kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ Mali kɔnɔ crime transfronce c'est-à-dire ayiwa dantɛmɛwale o yɛrɛ terrorisme ani ka wari nɔgɔlen ko k'a jɛ blanchiment d'argent k'o bɛɛ bɛ nin ko kɔnɔ donc kiriso min n'a ka kan o de ye commune 6 kiriso o de y'a to ninnu kungo dira o ma n'o ye Siselakaw ye o la o juge min bɛ yen n'o ye juge d'instruction ye ko sɛgɛsɛgɛla kiritigi ale y'u ɲininka o ma da kabini nɛgɛ ɲɛ 11 sɔgɔma fo ka taa bila safo magɛn na nɛgɛ ɲɛ 19 a bɛɛ k'u sɛgɛsɛgɛ o sɛgɛsɛgɛli bɛɛ de kɔfɛ ale ko k'u ni lafiya bolomadalen ka kan ko yanni u ka kiiri don cɛ ayiwa procureur général commune 6 o de y'o fɔ dɛ avocat ko k'an dabali bannen de tor'o la procureur de la cour d'appel o nana l'appelu kɛ ka sɛbɛn bɔ ko k'u ka bilali bolomadalen bɔ a ma o dun y'a sɔrɔ Sise muso ninnu yɛrɛ u kɛn bɛ k'u ka kasaw yɛrɛ kuru boli an bɛna taa so 19 heures a fɔ de k'aw tɛ taa aw bɛ to yan o ka sɔrɔ nalidonba sa n'o de maître Sɛkumaru Konare ye a ko a mana kɛ cogo cogo ale dalen don Mali kiri la dɛ awɔ ko nka nin bɛɛ kɔfɛ u bɛ se ka lafiya bolomadalen d'u ma ko sabu den fitininw b'u bolo a bɛɛ bɛ si min kelen ta ye kalo 10 ye kelen ta ye san 1 ye si min denw b'u bolo min ye Sise muso kelen cɛ ye sa n'o ye Musa Kondo ye ale Aminata cɛ de i y'a faamu ale nana i da don mun na ko depuis a ko nin wulila ale ma kuma a bɛna a ka kumabaliya kun de fɔ ko n'i y'a ye ale ma kuma a ko la ka da ale tun bɛ jɔyɔrɔ min na ale tun tɛ se k'i to jɔyɔrɔ la k'i da don nin ko la o jɔyɔrɔ ye jumɛn ye président ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye ale ye a tun bɛ poste de conseiller à la présidence de la république walasa a k'i da don a kuma la dɛ a ye walan sɛmɛ k'o jɔ da bila n t'o fɛ tugun a ye n gɛn ka bɔ yen n bɛ n da don muso kungo la il a démissionné o Musa Kondo nana fɔ ale dabali de banna munna u ka lafiya bolomadalen nin bɔra a ma dɛ k'i mana u kungo in ta k'a lajɛ cogo o cogo i bɛ taa ye foyi de ma fɔ k'a yira dalu de tɛ yen k'u nɔ b'a la ale muso n'a balimamuso ko tuma k'u tɛ u ka t'u ka o dun y'a sɔrɔ Sise muso ninnu fa yɛrɛ n'o ye général Ismaël Sise ye général à la retraite non journaliste non un général ne part pas à la retraite il se repose mais an ka ko u y'a sɛbɛn cogo o tun bɔra ka kuma kunnafonidilaw ma nin ko kelen kan a ko kumasuli ko don ka ɲɛsin nin ma sabu sariya labatobaliya sariya ma fɔ a ɲɛ ka nin ko la ko sabu dalu si de tɛ yen min b'a yira k'ale den ninnu nɔ bɛ nin ko la ko bɛɛ ko nin sɛbɛn in lankolon don le dossier est vide ko tuma u bɛ furumusow n'u minɛ k'u don kaso la cogo k'u den fitininw to ɲininkali gɛlɛn ko mais ale denmusow tɛ dɛ u b'ale yɛrɛ de kɔ k'u t'ale denw kɔ u b'ale yɛrɛ de kɔ k'ale m'a fɔ ale dalen tɛ an ka kiri la a ka jamana kiri la ale dalen don jamana kiri la mais ale kuma sulula de kiri tigilama dɔw fɛ Ismaël Sise y'o de fɔ a ko fɛnɛ ko procureur général cour d'appel
ko olu kan ka sigi nin kungo in kan tuguni n'i ko k'i bɛ sigi nin kungo in kan yanni procureur k'i da don a la tuguni dɛ babada k'o fana ye kalo caman de ye ale denw b'o bɛɛ kɛ kaso la dalu du ma ye min b'a fɔ k'u nɔ don o bala ni dalu tɛ yen min b'ale denw ɲangi k'u jalaki k'o tuma k'u bila mais n bɛ segin kɔ dɔɔni komi e ba Aramatulayi Jalo hakili bɔ ka di i y'a faamu n bɛ segin n kɔ dɔɔni ka ko in yɛrɛ daminɛ ni kuntigɛ ye m'a f'i ye ko bɔlɔlɔsira dɔ de don wa Mali joli tɛ yen une page Facebook min kɔfɛ maa dɔw de dogolen bɛ o bɔlɔlɔsira in kɔfɛ ka fara ɲɔgɔn ka tiɲɛni yɛrɛ kama walasa ka nafolo k'a jibi la sɔrɔ ni bagabagali ye ni k'u da don maaw ka adamadenya gundoma yɔrɔw la ni nkalontigɛ ye ni nɛnni ye ni ka maaw ka ɲɛda ta k'o bila u yɛrɛ ɲɛda la ani ka proxénétisme ka cɛ ni muso y'o ka cɛ ɲini ka di muso ma walima ka muso ɲini ka di cɛw bɔlɔlɔ sira fɛ u y'o bɔlɔlɔ siranin fana dayɛlɛ o de ye jarabi.com e kabakun e b'o la cɛ an bɛ dan jarabi.com ayi ne tɛ Facebook kan yɛrɛ bɛnkɛ téléphone Android tɛ n bolo téléphone Android yɛrɛ tɛ ne bolo yɛrɛ n'i ko k'i bɛ jarabi.com kan a b'i tɔgɔ di Ture ma n'a bɔra i ji la affaire yɛrɛ tɛ Ture bolo ayiwa bamanan ka baara y'o di k'u bugu bɔlɔlɔsira in kɔfɛ bamanan wariko don dɛ donc communicatif tribunal olu de ye nin bɔlɔlɔsira in ye k'a ye tiɲɛni min a bɛ ka tiɲɛni min don maliden dɔw kun ni ka welewelemada daminɛ o de kɛra sababu ye général Ismaël Cissé ale denmuso 2 u bɛ wo la donc ala ka ko nɔgɔya bɛn bamanan dɛ bɔlɔlɔsira nin ni b'i kɔlɔsi a la bamanan ko tuma dɔ la dɛ ne bi siran yɛrɛ ka bɔ quoi parce que ni ala ye tɔgɔnin dɔ kalifa i la i cogo dɔn dɛ i ye ko nin kɛ bi dɔrɔn photo paw Laurent Jacques bɛnkɛ ne yɛrɛ sɔnna maliyɛn o sugu la dɛ maliyɛn ne sɔnna maliyɛn yɛrɛ i yɛrɛ kun ko bɛnkɛ a bɛna lakali i t'a dɔn k'i t'a dɔn mais min bɛ ne dusu tiɲɛ nin bɛɛ la bamanan i b'a dɔn min bɛ ne dusu tiɲɛ nin bɛɛ n'i ye ɲuman kɛ n tɛ girin k'o fili k'o sira kan dɛ o b'o i ka ɲuman singa ni mɔgɔ wɛrɛ i b'a fɔ e ko n'i y'a kɛlen ka nin kɛ dɔrɔn ko k'i b'a sɔrɔ a ka mɔgɔ dɔ bɛ yan fɛ a ka mɔgɔ dɔ de nin ka ɲi voilà mais ni minɛn jɛngɛn'i bolo non miniti 2 dɔrɔn wa k'a mɛnna la k'a ɲini de la k'ala y'a kɔ bila énergie tun bɛ dingɛ sen na midi ni sugu fara la carte de voyage dɔ bɔtɔ Bamakɔ k'i tilen ne ma ne y'a cɛ ka taa droite fɛ ja énergie mɔgɔw bɛ ka dingɛ sen ne ka mobili ɲɛfɛ sen ni kɔfɛ sen côté droit o taara jigin o dingɛ kɔnɔ car nana ne ka mobili gratter ka tɛmɛ parce que dingɛ kun b'a a yɔrɔ la ale kɛtɔ k'o éviter n'ale tun k'a b'a éviter a ɲɛ ma a tun bɛ don ne la de donc fo ne k'a tigɛ dɔɔnin ka taa droite fɛ comme i tɛ mobili boli sa i t'o ɲɛ dɔn quoi a ko k'a tigɛ o bɛ kɛ ni fɛn min kɔni tigɛra kɔni o tugu man di dɛ bon nin tugura bamanan ko dugu jɛli de gɛlɛyara 7h pile ne y'o photo ye Facebook voilà o yɔrɔ cɛ ka mobili jɔlen filɛ je te dis n bɔra kalama bɛ ka waati la kabako don o y'a sɔrɔ sira kura dilan siraba dilan bɛ sa awɔ a kɛra waati hakili b'a la ne y'a préféré n ka jigin dingɛ kɔnɔ o ka fisa kari nin ka ta ɲɛ ŋɛɲɛ a kɛra ala farankan ye quoi a bɛ kɛ cogo di bɛnkɛ ala ka baaraw don ala ka baaraw don bɛnkɛ mun kɛra Libi o kɛra ji ye dunni kɛ tugun astagfirullah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un 22 Maliens dont 3 enfants morts au large des côtes libyennes bɛnkɛ ni to k'a fɔ bamanankan na bamanan Malien maa 22 denmisɛnnin 3 b'a la olu de ni tora ji la Libi kɔgɔjida la ye Allahu akbar Allah wagadu gafe de ye nin fɔ wala kunnafoni de dira i ka dɔn ko juillet kalo tile 5 Mali gouvernement bɔra k'a fɔ kɛnɛ kan ko Malien maa 22 yera suw la denmisɛnnin 3 b'a la minnu tora ji la li
u kun bɛ jɛkulu la taama jɛkulu don n'o ye tunkaranke jɛkulu ye minnu bɛ u kɛ kɔgɔji kan an bɛ taa ɲɛɲini kɔfɛ maa 83 ayiwa olu de nana dɛsɛ bɔra kabini juin kalo tile 22 u bɛ kulun kɔnɔ ka kɔgɔji tigɛ fo juillet kalo tile 5 o ye tile joli san n'i y'a jate minɛ a bɛ tile 13 bɔ dɛ i y'a faamu maa 22 maliyɛnw na olu suyera bon 61 min tora dɛmɛ donna olu ma dɛmɛ donna olu minnu ma maliyɛn dɔw b'o fɛnɛ la dɛ nka an ka ɲɛmaaw ko ali bi u bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ka kunnafoni sɔrɔ ni maliyɛn minnu b'olu la ka t'u nɔfɛ ka na n'u ye faso la gouvernement kɔni y'o layidu ta a ka kunnafoni kɔnɔ minnu fatura ala ka hinɛ o la u mana dalilu ɲini ne fɔ kɔgɔji dalilu ye ne bolo n bɛ da o la minɛ parce que e tɛ taa bɔ caman kɛ kɔgɔji la olu bɛ don kulun kɔnɔ ne bɛ boli kɔgɔji sanfɛ de e ni balɛniw bɛ kulonkɛli minnu kɛ n tɛ balɛni fɛ kulonkɛ la dɛ n b'o fɛnɛ fɛ ne yɛrɛ kɛ e yɛrɛ kɛ fɛ kulonkɛ min n bɛ balɛni fɛ kulonkɛ fɛ ne yɛrɛ kɛ dafara jumɛn yɛrɛ kɛ man ɲi dɛ balɛni tɛ adamaden attaqué o balɛni yɛrɛ bɛ siran yɛrɛ de bɛ attaqué bamanan k'olu bɛ tugu bateau kɔ adamadenw tɛ bateau sanfɛ yan u bɛ bateau gɛn fo jamana ni jamana ko lala ko dɔ bɛ bɔ ka bin jaba min bɛ bateau kɔnɔ kɔni an tɛ bɔ k'an jɔ balcon kan tan e ma voyager bateau kɔnɔ n tɛ ne bɔra Canada ka taa Libye bateau na Canada Libye mais bɛ ka nin sirakuntanba ye ka bɔ Canada bateau na k'i kunda Libye non n ye dugu jumɛn fɔ e ko k'e bɔra Canada ka taa Libye bateau na non n da de fili bɛ ka nin sirakuntan ye non n da de fili la n bɔra Canada ka na New York parce que ne tun bɛ donsoya kɛ olu furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ m'a mɛn e tun bɛ mun kɛ o yɔrɔ ninnu na an ka taa bɛ kɛ ou bien ko ne de tun bɛ donsoya kɛ yan bamanan tunga ma nɔgɔn o de y'a to bada ne bɛ dugawu kɛ tungarankew ye bamanan u bolo nafolo ko tɛ dɛ u bɛ taa ni dusu min u bɛ taa ni dusu min u bɔra ka min t'u kɔ u bɛ tila ka taa min ye u ɲɛ sibilangalama yɛrɛ don kɔ sibilangalama don n ka taa ou bien n ka to a la maliyɛn fɛn bɛ Libye an b'o fo Kante bɛ yen le lion an b'a fo i bɛnkɛ bɛ yen Kante Bamagan Lasana Sosɔgɔ an b'a fo Abubakar bɛ yen Asara bɛ yen an b'u bɛɛ fo Yamadu Yamanɔgɔ n b'u bɛɛ fo bɛnkɛ Layɛrɛ na an bɛ foli di Layɛrɛ Layɛrɛ an b'a fo Bamanan ka taa Guinée équatoriale ka foli di Togola ma président Togola Kasim Thioro fana Umar Bakar Togola Kasim Thioro an b'a fo Yate Bacili bɛ yen Bamanan waliju an b'a fo Guinée équatoriale maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen an ka foli b'u ye an b'u bɛɛ de fo olu kɔni ka jɛ olu ka jamana nin fɛnɛ ne ni ma deli ka sɔn a ye yen sorobara dɛ Guinée équatoriale bɛ ne yɛrɛ kɔni ne hakili ma sigi ale ko la fiyewu parce que u ka balaka wuli ka ca kojugu u mɔgɔ gɛn cogo man ɲi cɛ n bɛ min f'i ye u ka sɔrɔsi ninnu ye danger de ye u ti hinɛ dɛ jatigi ninnu dugu tɛ bɛrɛlen bɔ dunan minnu bɛ yen o de ye dugu ka ko bɛɛ kɛ dugu sanuyali ni fɛnw bɛɛ kɛ bamanan dɛ k'a b'olu gɛn jamana damadɔw bɛ yen olu jatigiw e ɲɛ bɛ Guinée équatoriale la kelen Congo Brazza la sutura o sutura bɛ maliyɛnw kan Sassou Nguesso bɛ fanga la dɛ ale bɛ Mali fɛ i y'a faamu a yɛrɛ karamɔgɔ n'a kɔrɔkɛba de tun ye Musa Tarawele ala ka hinɛ a la a ye Babani wele concert la yɛrɛ a yɛrɛ ka palais la Sassou Nguesso k'a sɔrɔ n'an fɛ ka taa mɛn bamanankan na i ye kuma faamu donc Guinée équatoriale Congo 2 min ka jugu n'o bɛɛ i b'o dɔn Zambie Allahu akubaru Zambie Lusaka bamanan ko polisiw bɛ don aw ka fo misiri kɔnɔ i bɛ seli la olu tɛ ka sira tɛ seli ko ni fɛn na u b'i gun k'i to seli la ko passport I come to check your passport show me your passport bamanan n'i bɛ seli la i ka passport b'i sanfɛ poche la de n'i biri b'i bolo d'a kan n'i kɛra wurukuyu la n'u ko passport dɔrɔn i b'i to seli la k'a bɔ k'a kɛ tan u b'a lajɛ k'a d'i ma i b'a bila i kun n bɛnkɛ bɛ yen o Isuhu Sise a bɛ Zambie maliyɛn caman de bɛ yen bɛɛ bɛ bɛnkɛ
Angola ka jugu no fene non sari jamana sima no to ngarange ma ko o da to ne bu fo nguni cheba koro ya bu fo ni che farinya ala ka garzige nywan duma ala ku hakli sigi to awo ala ko domne ambe min do ante min do wallahi sarafina ani farajela oui ambu befo sigata la benga ne ikoko ko jembe mbesa bayo ende manyina ngoy ngo jebe ne do sagala ni baye awo yora defo ne ngo joyin sagala joyin baye ngo ya fo kadam ne kan me fe ko de chido mfana yi jabi ngo joyin sagala joyin baye ni jabi wa hakli boro ko ben ngima wala si sejuruni baye ya wa samage sagala mi aga la yake le ambe u dibiti wuma esa te le ngolo na jere du sinina obi awo du si ben clarity dako wala zamzam jila ya folike ya wa aga la ya et puis ali kungo kono le tere so kono le bo na ki islame ki islame ni bela de leba ali kama ko sha ibada ya choroba kulugo jara ay jo no stop alt daga kuma fa foto wala bon de toute façon kulugo jara ay ga selma fo dia ko nga dima nan la lamba dima benga selma fo nyuma mba ne masama be ne masama ita do mindo benga ni ali bi banye ne wona taka bara orange money duwa mindo ita do papa ka bon il sera même sama adeta fait si e juri nchiradi watu flede ngone ta fait donc ana gwangane ta fait al haram amataka ana jelo bonye yambla katami tara ko franci ala go sira do ya amina Mora jede bene do sagala ni baye bene kuma koro baye de ni be kan fo ngada mu nga sika akun fae. Une dame s'empare du sac d'un commerçant contenant 5 millions. Ko samara wa benga fo bumana ngana ngafa. Ko muso do de flé ka jago kela do ko kasa ko shita million duru de kumba. Kabaka waka tete. Adu soro ko ta choko di benga. Dilo nyefio. Ebe commerçant do. Ayi. Minta million duru. Benale. Kana koroto. Ayi bengante korotima. Bena. Eta to de quoi. Awo. Bena. Ndal daran jagde ba tiedo Kongo ko. Akara Kongo de. Abage ko. Abe che ndon quoi. Abe che ndi don. Kabdaran to Senegal. Akumbe saninge che nga bitigi la. Oh, ya isabenga. Mabara ko seliba nyakorani yere la. Yoro sugu belebele o kacha Dakar. Mais sugu belebele fla de bi. Mi bi fay ko dakono ni. Dakar. Che ma delega se Dakar. Non ma c'est. Dakar dans le roya. Abotomi. Basuru taran fofo hotel la. Yafo. Ne beta ma ne beta daga du Dakar kana sura fone du malla. Okay. Bengo Miria de. Miria wa avion. O sugu belebele do e jumé marché HLM ni HLM sugu ba ko ne benge Muhammadu Touré ba do bada HLM ani Sandaga ne re bitanga saninge Sandaga la parce que mobile gare ba aller créer pompier le saninge droga ta gare la ka kay mobile ta taxi ite indo sa ayi wala jatige ke yago jagabi ya jagabi ani bemba jagabi andinge abla jagabi taran fofo hotel ouais o sugu belebele fly sa marché HLM ni ko ingera yini sabu ma chama bitaye kadaka sani fe chama bi soro sugu o yoro ndi la sa commerçant do bi mina to fi kana koroto ma de dangare kera ale de la akumena kaka nyekumu yere ka fu ga ala nana naka nayi a jatige asirabu sada jatige bu yara na kasara e ibe commerçant do kana koroto ma de koroto be ngono commerçant ye ala mo badi muminin du islamé bele du op malasa bitigi fale abi femi soro na fuludu
selituma de sera o b'a sɔrɔ denmisɛnw mana fɔlɔ a kelen de bɛ yen ale de bɔlen filɛ sa bitigi kogo seligeni yɛrɛ la ye o tuma o y'a ka seliji ta yɔrɔ ye nka a bɛ seliji in ta cogo min a ɲɛsinnen ba tɛ bitigi d'a ma nka a bɛ se ka don bitigi kɔnɔ ka sɔrɔ a m'i ye ka bɔ ka sɔrɔ a m'i ye mɛ a ka limaniya bonya kojugu a y'a commerçant in ni ala ka di fɛn min b'a bolo fɛn min o ma ye n ka yɛ ma f'i kana kɔrɔfɔ ma o bisimila a ka ala danaya n'a ka limaniya a b'a ka sabali kɔnɔ ngiri don ne ta an ka taa n y'a kɛ de bɛngɛ ko i bɛ ka ala ɲɛsira ni fɛn min fɔ bɛngɛ ne de miiri mɛ n'i tɛ ba na yanni k'i sa tigi ma an ka taa a ye n den tiɲɛ kɔni ka di ala ye ne tɛ nka ni ne ta ye o fɛnɛ o tɛ baasiba ye o an ka ne k'a ye sa o commerçant boy a tɔgɔ ko Laurent Jacques Laurent Jacques ala ɲɛsira safuru la a tɔgɔ ko Aliou Kulubali safurula e b'a galon tɛ mɛn jɔlen quoi n ye n yɛrɛ kɛ commerçant kɛ ka tila ka chrétien tɔgɔ d'a yɛrɛ ka sɔrɔ min k'a fɔ k'a bɛ seliji t'a la commerçant kɛ in tɔgɔ Ibra Jokane Basiru b'a ka bitigi yɔrɔ dɔn ayiwa muso in de nana ye maa tɛ bitigi kɔnɔ a donna k'i yɛrɛ kɛ sannikɛla ye ka sagi finma dɔ dalen duguma a y'o ta a $5,000,000 de bɛ sagi kɔnɔ cɛ ka i kabako i ka sagi dɔn ko ne min t'a dɔn ne ma kaba i bɛ kaba mun na ayi bɛnkɛ e kɔnɔ sɔnjalen bɛ muso tun bɛna taa ni n ka wari ye a ma taa n'a ye kɔnɔ n bɛna ɲɛ f'i ye bɛnkɛ commerçant kɛ sa Laurent sabula Aliou Kulubali an ka taa bɛnkɛ kana to nin ka taa nin wari ka taa dɔrɔn hali ni tɔgɔ changer o tɛ baasi wari kana taa muso y'o ta ayiwa ka bɔ seleku mɛlɛku awɔ mais muso ka fili kɛra mun ye cɛ ye seliji ta k'i kɛrɛ de jɛngɛ a ɲɛ bɛ muso tatɔ la sagi min bɛ muso in bolo ale ka sagi non Mamada seliku ma ɲɛ sɔrɔ muso ma bila minɛ cɛ y'a nɔbɔ muso ma boli a y'i tagamɛ komi foyi a bɛ tila k'o bɛɛ ɲɛfɔ Mamada k'i ka guru kabini bɛ maaw ɲɛna ko fa de bɛ cɛ la k'a bɛ bi muso kan de sugu kɔnɔ fo maaw nana ye nin cɛ ka silamɛya ka bon ma ko dɔ bɛ yen cɛ ko n ka sagi de b'a bolo ka sagi kɛ ta jama ma wari ya k'a y'a ta n ka bitigi kɔnɔ ali commerçant Aliou Kulubali tun ka n'o kɛ Aliou i Kulubali an ba ni nafolotigi i garisɛgɛ b'i ka wari la walahi a ɲinɛna wɔsi la mɛ n sɛgɛnna wari nɔfɛ dɛ k'a miiri nin cogo la tan nin miiriba ne ye fiɲɛ feere yan nɔ ka sanji feere hali sitanɛ feere yan ni hali n bɛnkɛ feere a bɛɛ la ma wari sɔrɔ a bɛ sɔrɔ kana se k'a la fiyewu ne bɛ kɛ waritigi ye ala sɔrɔ ayiwa jama ko k'u bɛ hi de kɛ muso in kan cɛ yɛrɛ laban de nana don jama ni muso cɛ n'o tɛ kun b'a fa awɔ cɛ ko non a y'a to yen an ka polisiw wele u ye polisiw wele k'a di olu talen n'a ye commissariat la muso min dala cɛ ko a ko n tun bɛ tagama la sugu kɔnɔ ne kɔni y'a ye bitigi kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen ne fana donna ka n yɛrɛ kɛ sannikɛla ye n ye sagi finman dɔ binnen ne y'o ta kabini ne ye sagi in dayɛlɛ n y'a falen don wari de a bɛɛ biye ne fana y'a ta dɔrɔn ka bɔ seleku mɛlɛku n bɔlen kɛnɛma sa bon n ma sɔn ka boli dɛ n ma yiran walasa maaw kana fɔ ko n bɛ boli la k'i n'a sɔrɔ n ye tiɲɛni kɛ n ye n tagama n fɛrɛ ma awɔ walasa mɔgɔ si kana siga nka ja bitigitigi ye ne ye a ye sagi in ye n bolo parce que ne ma kegunya ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka sagi in bila mana foroko dɔ kɔnɔ walasa k'a dogo walima k'a bila n ka dulokiba kɔrɔ ne kɔni y'a minɛ dɔrɔn ka tagama n fɛrɛ ma cɛ y'a ka sagi ye dɔrɔn a y'a dɔn cɛ ye ne wele a ko n balimamuso my baby Keita my baby hakɛtu min b'i bolo lamɛnbaaw a b'an kɔnɔ ka mɛn gafe kɔnɔ ja an bɔra gafe kɔnɔ a bɛnna ne b'a sɛbɛn ko my baby Keita maninka don ko n balimamuso my baby a bila baby bila ayiwa
ko cɛ sina k'a ka saki ye ne bolo n bɛ bɔ min kalama dɔrɔn goro a y'i kɛ n kan jama ko a bɛ hige ko polisiw n y'a ta de koyi n y'a ta dɛ ayiwa polisiw ko n'a ma ɲɛ i yɛrɛ jɔra a la f'an y'a bɛɛ sɛbɛn e kɔni b'a dɔn suyɛnni yɛrɛ bɛnnen don cɛ la ni muso ye o jɛ bɛnnen don saga la ka tɛmɛ ba kan an n'i ka ko di baba jiji ma n'o y'i kun doni min da i kun o y'i kungo ye dɛ anw tilala an ka baara la bitigitigi ko yala polisiw bɛ se k'a to yen wa polisiw ko ayi hali ni e yafara ka jɛ o ye e n'i ka silamɛya hakiliw ye mɛ a ye sariya sɔsɔ sabu a ye maa bolofɛn ta ka sɔrɔ a tigi ma yamaru d'a ma sariya b'o ɲangi o tuma o ɲangili bi bɔ a la o de y'a to n k'i ma n ko jɛ bɛnnen don ba la ni saga la ni ba ye mais a kan ka ɲangi siɲɛ sa a kana kura sɔrɔ a ɲɔgɔn yɛrɛ la awɔ a bɛ ɲangi mɔgɔda muso suyɛnnikɛla yɛrɛ de ka ca sisan fɔlɔ cɛ zon de tun ka ca mais sisan musow zon de ka ca bɛnkɛ musow minnu bɛ suyɛnni kɛ sa fɛɛrɛw ka bon dɛ u ma dɔ bɔ video la sa o waati jan dɔ la tuma bɛɛ u b'a dɔ bɔ video na commerçant ka video a ye video bila a ka butigi kɔnɔ dɛ awɔ parce que u bɛ fini hijabu beleba nin de don kana sa ka kɛ fɛrɛ mɔgɔw ma ne taara téléphone sa bitigi min na ja caméra bɛ yen ne t'a kalama n terikɛ fɛn dɔ de ko ne ka n kɔfilɛ ne ye n kɔfilɛ ka télé ye sanfɛ fo porte yɛrɛ sanfɛ mɔgɔda ne ɲɛ bɛ hali minnu bɛ tɛmɛla goudron fɛ i ɲɛ b'u bɛɛ la ne ɲɛ b'u bɛɛ la i ɲɛ b'i yɛrɛ fɛnɛ minnu bɛ tɛmɛna carré kɔnɔ ɲɛ t'o la ɲɛ bɛ n yɛrɛ jɔlen na comptoir la ne ko off i y'a ta cɔ i b'a bila cɔ a ye caméra dɔw ka yɔrɔw la bɛnkɛ ko ne i ma an ka carré bɛɛ ne caméra don a bɛɛ la ala ka ɲɛgɛn ko na tun ni caméra don a bɛɛ de la i m'a bila wuluwulu kɔnɔ kɔni e kɔni e tɛmɛ n'i fa la yɛrɛ sa an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada yanni e ka caméra ko ka ɲɛnabɔ o b'a sɔrɔ anw ye dɔ kɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ni ala ma baasi kɛ sini nɛgɛ ɲɛ 17 n'o tana gosira ni caméra bɔ o bɛɛ la bɛnkɛ i y'a faamuya ni caméra bɔ o yɔrɔ bɛɛ la quoi i y'a faamuya voilà n y'a faamu an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ni ala ma baasi kɛ sini nɛgɛ ɲɛ 17 an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan inshallah hakɛto b'o la sallallahu alaihi wasallam